Alamsa joué kalo kile bisaba ani kele samba fila ani mugan ani duuru DMS TV channel muso aw ni cɛ aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 29 sanba 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ ko juillet kalo tile 16 tɛmɛnen sanba 2025 k'a ka Mali finitigilakaw olu ye opération dɔw kɛ Kidal région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu Al-Qaïda au Maghreb islamique ni o ye ATMI maaw yɛrɛ kɔni ye ko opération in kɛra ne ka ɲɛsin ni banbaci walejɛkulu ka maabaw yɛrɛ de kɔni ma Kidal région kɔnɔna na. An ka Mali douane maaw olu y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛnw ale ni fɛn jugu yɛrɛ kɔni donni baliya la an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu kɔnɔna na ko tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 28 sanba 2025 hɛrɛma kɔnɔ mara kɔnɔna na an ka douane maaw olu kun bɛ alerte la ni quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kun bɛ o alerte min yɛrɛ kɔnɔna u ye opération kɛ ni quartier in na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka douane maaw sera ka taa u bolo da fɛn juguba dɔw yɛrɛ kɔni kan min kun bɛ kari dɔ kɔnɔna na n'o kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔnɔna na ni kana se an ma yan f'an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kasangani Burkina Faso ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ka fatuli ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni o ye Alino Faso yɛrɛ kɔni ye kunu araba juillet kalo tile 30 sanba 2025 Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka marche yɛrɛ kɔni kɛ ne ka t'u jɔ Côte d'Ivoire ka ambassade la min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na manifestant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ka marche yɛrɛ kɔni kunde ni ka wajibiya Côte d'Ivoire autorité maaw ka k'olu ka jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni sara lahalaya min kɔnɔna na ko ka o ko lajɛ ko b'a laɲini Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ u ka tiɲɛ fɔ olu ye wa b'a laɲini u fɛ u ka kiti yɛrɛ kɔni tigɛ ni affaire ko hukumu kɔnɔna la. Alisa an bɛ to Alino Faso ni ale Burkina ka ressortissant ni ma kofɔlen ka sali Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka kunnafoniya tɛmɛn'o la an kun y'a yira la k'a fɔ ko min ye Burkina Faso ka autorité maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ka ministre de la communication k'ale bɔra ni ka Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni jaabi u kɛlen ni ka laseli kɛ ko Alino Faso yɛrɛ kɔni sara Côte d'Ivoire école de gendarmerie cellule dɔ kɔnɔna na ko nin ma kofɔlen k'a ye juru ja kana ni k'a yɛrɛ faga a ka cellule yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka maaw yɛrɛ kɔni bɔlen ni k'u ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire maaw ma Côte d'Ivoire ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ni ka kuma ka ɲɛsin Burkina Faso maaw ka déclaration yɛrɛ kɔni ma. Alassane Dramane Ouattara ni ale de Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bɛɛ lajɛlen kun kɛnbɛn ni ka ale ka jaabi yɛrɛ kɔnɔ an ka candidature ko la Côte d'Ivoire kalata nata in yɛrɛ kɔnɔ na min ye Alassane Dramane Ouattara ye araba tɛmɛnen juillet kalo tile 29 sanba 2025 ale kɔni bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ a bɛ kɛ candidat ye walima n'a sɔrɔ a tɛ kɛ candidat yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kalata nata in na. Min ye Tidjane Thiamé ni ale kun ye candidat ye Côte d'Ivoire kalata nata in na ni Côte d'Ivoire ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni a tɔgɔ bɔ u ka liste de candidature yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko nin ma kofɔlen ye ko nationalité ivoirienne yɛrɛ kɔni tɛ a bolo min ye Tidjane Thiamé ale kun taara ni ko in ye fo ONU maaw ɲɛma walasa ONU maaw k'u ka se ka kiti tigɛ ale ni Côte d'Ivoire autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛ la Tidjane Thiamé yɛrɛ kɔni ka avocat ka kɔrɔfɔ la ko ONU maaw ye décision min yɛrɛ kɔni bɔ o bɛ yamaruya di Tidjane Thiamé ma ale ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kalata nata in na ni kunnafoni b'an de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An ka Mali état-major général des armées ale ye laseli kɛ k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni dimi juguba don banbaci wale maaw la opération dɔ senfɛ min kɛra juillet kalo tile 16 tɛmɛnen sanba 2025 Kidal région kɔnɔna na an ka Mali état-major général des armées ale ye communiqué kɛ tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 29 sanba 2025 communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ye opération min kɛ Kidal région kɔnɔna na juillet kalo tile 16 tɛmɛnen ko opération in kun kɛnbɛn ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu Al-Qaïda au Maghreb islamique ni o ye ATMI maaw ye ko opération in kun kɛnbɛn ni ka ɲɛsin ni banbaci walejɛkulu ka maabaw yɛrɛ de kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanfɛmɔgɔw ko wa ni banbaci wale man yɛrɛ kɔni bɛ u ka walejuguw kɛ Mali nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko ATMI ka ni ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni u ka jɛkulu ninnu maaba dɔw de ye ko banbaci walejɛkulu groupe
de soutien à l'islam et aux musulmans ni OGCM ko akmi kani maban ni yɛrɛ kɔni bɛ olu ka opération labɛnnen ka a di u ma walasa u ka se k'u ka walejugu ninnu kɛ ni ka ɲɛsin Mali ma ko OGCM ale ye banbaci walejɛkulu akmi yɛrɛ maaw ka bolofara dɔ de minnu b'u ka walejugu kɛ Mali kɔnɔna na ale ni Sahel région bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la ko fɛnba fila yɛrɛ de kɔni bɛ olu de kɛra sababu ye ni an ka Mali finitigilakaw olu sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in na o fɛnba filaw yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye k'an ka Mali finitigilakaw ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen mun yɛrɛ kɔni na akmi ka ni maaba ninnu u sera ka olu sigiyɔrɔw dɔn ale ni opération in kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na an ka Mali finitigilaka minnu bɛ olu ye opération in kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman ye ko ni fɛnba fila ninnu yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigilakaw sera ka sebaya sɔrɔ ni opération ninnu na état-major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué kɔnɔna na ko opération in kun kɛ kun ye laɲini min yɛrɛ kɔni ye ko alhamdulilayi ko laɲini yɛrɛ kɔni sabatira wa bɛ tila ka hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye k'an ka Mali finitigilakaw olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa bɛn ale ni keleya fo ka taa se basigi ma u ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi akmi ka ni maaba minnu yɛrɛ kɔni fagara an ka Mali finitigilakaw fɛ état-major ale kɔni bɛ i da se olu tɔgɔ ma ani ka olu kɔni ɲɛfɔ nka y'a yira k'a fɔ ko opération in kɔnɔna na o tun bɛ ka laɲini minnu kɛ k'o laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabatira o kunnafoniya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw nisɔndiya kosɛbɛ wala de kɔni ko hukumu kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma u ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔni na faso lafasali baaraw la an ka Mali jɔni ma olu y'a yira ko kura ko min ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili baara ye k'olu senu damayira yɛrɛ kɔni min ye k'olu bɛ u yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana u ka se ka na Mali jamana kɔnɔna na ko tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2025 tilengafɛla nɛgɛ kaɲɛ 12 ka sanga ni miniti 50 yɛrɛ kɔni ko douane maaw ka bilo filanan min yɛrɛ kɔni bɛ hɛrɛma kɔnɔ mara kɔnɔna na ko maaw tun bɛ alerte yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen in na ko hɛrɛma kɔnɔ douane maaw yɛrɛ kɔni ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ saisie min yɛrɛ kɔni kun ye fɛn jugubaw yɛrɛ de kɔni minnu kun bɛna don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko douane maaw sera ka u bolo da fɛn pɛrɛnta mugu ni o kɔni dilannen don ni nitrate d'ammonium yɛrɛ kɔni o kilogramme 90 de la a yɛrɛla k'a fɔ ko ni nitrate d'ammonium ye ale kɔni ye fɛn juguba ye ka da kan n'i y'a lajɛ fɛn pɛrɛtaw yɛrɛ kɔni dilanni baaraw la a sen bɛ don o kow la kosɛbɛ douane maaw ka kɔrɔfɔ la k'u sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in na ka da kan an ka Mali douane maaw o ye renseignement min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ko hukumu kan na o ye renseignement yɛrɛ kɔni labaara cogo ɲumanw na ko renseignement yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali douane maaw u sera k'a dɔn k'a fɔ ni fɛn juguba ninnu kun bɛ kari min kɔnɔna na u sera ka o yɛrɛ kɔni dɔn douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u kɛlen ni ka nin kari kofɔlen yɛrɛ kɔni dɔn ko kari kofɔlen ale kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ la ni ko a kun nana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ni fɛn juguba ninnu yɛrɛ kɔni a kɔnɔna na ko kabini an ka Mali douane maaw u sera ka kari kofɔlen yɛrɛ kɔni lakodɔn u ye kari in yɛrɛ kɔni suyi dogo la maa si kun tɛ a kalama yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni kɛlen kari bolilan yɛrɛ kɔni ka apprenti douane maaw sera ka u bolo da o yɛrɛ kɔni kan ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sifinnaka ye min wolola san 2004 wagatiw la ko douane maaw y'u bolo da ni sifinnaka min yɛrɛ kɔni kan wagati min douane maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kari kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma yɛrɛ kɔni ni sifinnaka in ale kɔni y'a lajɛ ne k'i majanya ka bɔ kari in yɛrɛ kɔni na ka taa kungo kɔnɔna yɔrɔw la ko sifinnaka in kun taar'i sigi yiri dɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ poste de péage kɛrɛfɛla la ko wagati min douane maaw b'u bolo da sifinnaka in yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ saki dɔ b'a bolo min kun kɔnɔna yɛrɛ kɔni kun falen don fɛn pɛrɛnta jiw la douane maaw o kɔni bɔlen ni fɛn ninnu kalama u ye kari in yɛrɛ kɔni sɛnsɛnni ka taa n'a ye douane kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ min na u ye wolomali ko ɲumanbaw yɛrɛ kɔni k'a la yen nɔ o yɛrɛ de kɔni wolomali sen fɛ u taara bɔ fɛn dɔw kan ni o dɔw ye fɛn pɛrɛnta kala 594 ni nin karitigi nin yɛrɛ kɔni kun kɛ mɛ ni ka o dogo kari in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wo dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la firigo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun kɛ mɛ ni ka dɔw bila ye dɔw fɛnɛ kun dogolen don kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don ko ɲuman na cogo min bɔ kana na se ka kɛ a kalama yɛrɛ kɔni ko maa min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin kari in yɛrɛ kɔni boli ale ye maa ye min yɛrɛ kɔni wolola san 1987 wagati ko a ma kofɔlen yɛrɛ kɔni wolola Bamako kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni bɛ douane maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ka da kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ halisa ni kari kofɔlen in kan ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra an ka douane maaw fɛ u t'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko an ka Mali douane maaw k'u cɛsirilen don kosɛbɛ fɛn juguw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na dɔrɔn a b'a yira fɛnɛ ni k'a fɔ k'an ka Mali douane maaw sanga ani wagati olu kɔni pɛrɛnnen don ni ka se ka walejugu
jugu kelen ninnu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni bali ni k'u ka fɛn jugu la don minnu bɛ se ka na kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya ye an ka Mali jamana kɔnɔna na. O opération yɛrɛ kɔni y'a yira na k'a fɔ ko min ye an ka Mali jɔni ma olu cɛsirilen don kosɛbɛ an ka Mali lakana baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko u se ye fɛn fɛn walasa ka se ka an ka Mali ka lakana sabati ka Mali ka sɔrɔ ko fɛnɛ lakana ko b'o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa min ye an ka Mali sɔrɔ ko u ka se ka yiriwa don n'a nataw la. Sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Alilo Faso ni ma kofɔlen ye Burkina Faso ka jamana kɔnɔden dɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni kun minɛn bɛ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ Abidjan école de gendarmerie yɛrɛ kɔni na o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka saya yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale ni a sara lahalaya minnu yɛrɛ kɔni na o kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw ye olu kɔni bɔra ni ka manifestation kɛ ka u ka dusumakasiya yɛrɛ kɔni yira ani ka wajibiya Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni kan ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire autorité maaw u ka tiɲɛ kɛ o kow bɛɛ lajɛlen kan kunu araba juillet kalo tile 30 san 2025 Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ni ka manifestation kɛ ka t'u jɔ fo Côte d'Ivoire ka ambassade da la min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na maa mun ye manifestation yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'u ka manifestation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun kɛmɛ ni ka fini jɛmanw yɛrɛ de kɔni minɛ u tɛgɛ la k'o yanga sanfɛ k'u ka marche yɛrɛ kɔni daminɛ Mémorial Thomas Sankara yɔrɔ la ni ka taa bila fo Côte d'Ivoire ka ambassade da la min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana de kɔnɔna na manifestation yɛrɛ kɔni labɛnna Burkina Faso ka coordination des associations de veille citoyenne maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko manifestation kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka laɲini kɛ Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ Alilo Faso sara lahalaya minnu kɔnɔna na ko ka o ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛya Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ye ale ni ko Alilo Faso su min yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire maaw bolo ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni maa kofɔlen su bila ka na Burkina Faso jamana kɔnɔna na walasa a ka sudon baaraw ka se ka kɛ cogo min Burkina ka maaw bɛ se ka hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin u ka nin cɛden yɛrɛ kɔni ma manifestation yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ye kuma min fɔ ni o de ye ko Alilo Faso ko ale de ye i yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni n'a y'o version de cari min ye Burkina Faso ka maaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ sɔn Côte d'Ivoire ka nin version yɛrɛ kɔni ma ko cogo si la ko Alilo Faso ma i yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni k'u k'a fɔ dɔrɔn ko maa kofɔlen in fagara kaso kɔnɔna na de min kɔni ye Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini ye min ye u ka nin manifestation in kɔnɔna na o de ye Alilo Faso yɛrɛ kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na ko ka o kow jɛya u ye ko ka Alilo Faso su yɛrɛ kɔni bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni ka n'a bila ka di Burkina Faso maaw ma walasa olu bɛ se ka a ka sudon baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sudon baara minnu yɛrɛ kɔnɔna na kɛ bonya ale ni karama kɔnɔna na halisa an bɛ to Alilo Faso ka sayako hukumu kɔnɔna na yɛrɛ kɔnɔna min ye Burkina Faso ka ministre de la communication ye ale kɔni bɔra ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in ma ni o de ye ko Alilo Faso ye juru da a kan na ni ka a yɛrɛ faga yɛrɛ de kɔni min ye Burkina Faso ka autorité maaw ye olu kɛlalen u ka jaabi yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire ka maaw fɛnɛ bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ kɔni ma tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2025 Côte d'Ivoire autorité maaw olu b'u ka condoléances kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko min ye Alilo Faso ye ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fatura an ye nin kunnafoniya sɔrɔ source dɔ yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la o source kelen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko procureur ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ a ka communiqué kɔnɔna na ni o de ye ko Alilo Faso yɛrɛ kɔni i yɛrɛ faga yɛrɛ de kɔni ko olu Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ o ko in de jukɔrɔma don ko wa o de ye ko in tiɲɛ ye Côte d'Ivoire autorité maaw b'u ka condoléances kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso yɛrɛ kɔni ma wa u bɛ layidu ta Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni ye ko Alilo Faso yɛrɛ kɔni sara lahalaya min kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli baara min bɛ ka kɛ o ko hukumu yɛrɛ kɔni kan ko o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko ni sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni banna ko jaabi minnu mana bɔ a la ko Côte d'Ivoire autorité maaw u bɛna jaabi bɛɛ lajɛlen dalajɛ ni k'a di Burkina Faso maaw ma o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ to Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni ka bila yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni dɛmɛ nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na hakilina jiginna kabini tɛnɛn don juillet kalo tile 28 san 2025 Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma min bɔra Côte d'Ivoire maaw yɔrɔ la ni o de ye ko Alilo Faso de i yɛrɛ faga ni a ka dara yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka maaw ka kɔrɔfɔ la k'u tɛ sɔn o hakilina in ma k'o tɛ tiɲɛ ye Burkina ka maaw yɛrɛ kɔni b'a dan o dɔrɔn ma u bɛ tila ka Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ ko Alilo Faso yɛrɛ kɔni fatulen ko fo tile 3 o de kɔfɛ min ye Côte d'Ivoire maaw ye u bɔra ni ka sɔrɔ ka kuma in yɛrɛ kɔni cari ko wa ɲɔni ka kuma in yɛrɛ kɔni cari u m'a fɔ a somɔgɔw ye u m'a fɔ a ka avocat ye wa ma foyi fɔ Burkina ka
ambassade ma ye k'u balila dɔrɔn ni k'a cari bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni kan de ko ka sɔrɔ a kun man kan tɛ ka kɛ ten yɛrɛ kɔni. O yɛrɛ de kɔni na Burkina Faso ale b'a wajibiya Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni kan ko hali n'o faso yɛrɛ kɔni sara lahalaya min kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire autorité maaw ka o kow bɛɛ lajɛlen lajɛya olu ye. U b'a wajibiya Côte d'Ivoire autorité maaw fɛnɛ kan ko ka hali n'o faso yɛrɛ kɔni su bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni k'a bila ka taa Burkina maaw yɛrɛ kɔni fɛ yen walasa olu bɛ se ka u ka sudon baaraw yɛrɛ kɔni kɛ bonya ale ni karama kɔnɔna na. Min kɔni ye Côte d'Ivoire maaw ye u y'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso maaw ma wa o b'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko ni sɛgɛsɛgɛli baara in jaabi bɔra k'u b'a dafalen yɛrɛ kɔni ta ni k'a bɛɛ bila ka na di Burkina Faso ka maaw yɛrɛ kɔni ma don n'a nataw la. Bɛɛ kun segin bɛ ni ka Alassane Dramane Ouattara ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ kun segin bɛ ni ka ale ka jaabi yɛrɛ de kɔni a ka candidature ko la Côte d'Ivoire kalata nata in yɛrɛ kɔni na. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2025 tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 13 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire telesoba yɛrɛ kɔni de ye laseli kɛ ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min ye Alassane Dramane Ouattara ni bɛɛ kun kɛmɛ ni ka ale ka jaabi yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Komi ye Alassane Dramane Ouattara ale y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma Côte d'Ivoire kalata min na kɛ octobre kalo nata in na k'ale bɛ kɛ candidat ye o kalata baara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. Alassane Dramane Ouattara ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka interview yɛrɛ kɔnɔna na ko hakili jagabɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale kɔni ye décision ta ko Côte d'Ivoire kalata min na kɛ octobre kalo nata in na k'ale bɛ kɛ candidat ye o kalata baara. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale ye san caman minnu yɛrɛ kɔni kɛ fanga la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ne ka ale yɛrɛ kɔni lafaamuya k'a fɔ ko kuma dɔw la k'i kan ka min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye n'i kɔni ye layidu minnu yɛrɛ kɔni ta walima i y'i dalaka min yɛrɛ kɔni di o bɛ kɛ sababu ye ne ka o kow yɛrɛ kɔni tiɲɛ. K'ale bɛna kɛ candidat ka d'a kan ko Côte d'Ivoire jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni bɛ yamaruya di ale ma ne ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kalata nata in na ko ale ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bɛ ale permettre ni ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kalata la. K'ale bɛna kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kalata in nata in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kan o gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ lakana ko sɔrɔ ko ale ni wariko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan a wajibiyalen don maa min yɛrɛ kɔni bɛ ko in dɔn kosɛbɛ o de ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. Nka kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ye ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛlen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na walasa kalata nata in yɛrɛ kɔni ka kɛ kalata jɛlen ye a ka kɛ kalata yɛrɛ kɔni min bɛna kɛ basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ bɛɛ lajɛlen la kunnafoniya ko min ye Alassane Dramane Ouattara ye n'Ala sɔnna ma Côte d'Ivoire kalata nata in na n'o nana kɛ octobre kalo in yɛrɛ kɔnɔna ko nin ma ko fɔlen ale ye candidat ye o kalata baaraw la. Tidjane Thiam ni ale kun ye candidat ye Côte d'Ivoire kalata nata in yɛrɛ kɔnɔna ni Côte d'Ivoire kiriko ma o kun ye ale tɔgɔ bɔ wa jamana candidat ka liste yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni ko France nationalité yɛrɛ de kɔni bɛ a bolo ko bɛ kɛ sababu ye ni Côte d'Ivoire nationalité yɛrɛ kɔni tɛ kɛ a bolo bilen yɛrɛ kɔni o ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Tidjane Thiam ye ale taara ni ko in ye fo ONU maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ka se ka kiti tigɛ ale ni Côte d'Ivoire kiritigilamaw ni ɲɔgɔn cɛla la. O ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ ONU ka kiiribulon min bɛ ni o ka cakɛda yɛrɛ kɔni bɛnnen don adamaden hakɛ lafasali baaraw yɛrɛ kɔni ma olu kɔni ye Tidjane Thiam ka requête in yɛrɛ kɔni lajɛ ko ɲuman ale ni ko min y'a to Côte d'Ivoire autorité maaw fɛnɛ Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔ liste électorale la u ye o ko fila min yɛrɛ kɔni da ɲɔgɔn na ni k'a fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ko o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko ONU yɛrɛ kɔni ka comité min ka cakɛda bɛnnen don adamaden hakɛ lafasali baaraw yɛrɛ kɔni ma ko maaw ye Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni la kunnafoniya k'u y'a fɔ Côte d'Ivoire État maaw yɛrɛ kɔni ye ko ka Tidjane Thiam yɛrɛ kɔni tɔgɔ don kalata liste candidat yɛrɛ kɔni na ko nin décision min yɛrɛ kɔni bɔra ONU ka comité la min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don adamaden hakɛ lafasali yɛrɛ kɔni ma ko décision in tɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya si la wa Côte d'Ivoire autorité maaw tɛ se ka rappel foyi kɛ décision in na o wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka yamaruya di Tidjane Thiam ma a ka se ka i tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn kalata candidat mɔgɔw fɛ. Tidjane Thiam ka avocat ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire autorité maaw u ka ONU maaw yɛrɛ kɔni ka nin décision yɛrɛ kɔni labato ka d'a kan ko n'u m'a labato yɛrɛ kɔni min ye ONU kɔnɔna ye ko danayaba tɛ ta bilen ni ka da Côte d'Ivoire jamana kan. ONU ka comité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tant que Tidjane Thiam ale kɔni ye requête bila ONU yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko tant que o requête sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ma ban k'a wajibiyalen don Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni u ka Tidjane Thiam tɔgɔ don kalata liste candidat la. Hakilina jiginna Tidjane Thiam France nationalité yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ ale bolo wagati tɛmɛnenw na nka mars kalo tile 19 tɛmɛnen san 2025 ale jɛra a ka France nationalité yɛrɛ kɔni kɔ ni ka to Côte d'Ivoire nationalité dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ma
nga ale kɔni y'o kɛ wagati min o y'a sɔrɔ ale kɔni taara a ka candidature déposer ka ban Côte d'Ivoire liste électorale candidat yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni Côte d'Ivoire kiriko ma olu kun y'a décider ni kani ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔ kala ta candidat ma yɛrɛ kɔni fɛ nka Cijan ale ma ko dan sira la a y'a cɛsiri kosɛbɛ a y'a ye k'a fɔ k'a ka cɛsiri yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nɔ bɔ ka d'a kan ONU ka comité maaw kɛmɛ ni ka wajibiya Côte d'Ivoire autorité maaw kan ko min ye Cijan min ko k'a tɔgɔ don kala ta candidat yɛrɛ kɔni tɔgɔ la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lajali ani k'aw hakilinaw di hakililajiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.